le Conseil a autorisé aujourd'hui le retrait de 4 permis d'exploitation. Ni ye Simon Pierre Boussim kumakan ye, ale min ye Burkina Faso ka dugujukolo nafolo ministre ye n'an ko ministre des mines. Ale ye laseli kɛ gouvernement ka lɔgɔkun ɲɔgɔn kunbɛn banni kɔ, an min wele ko Conseil des ministres. O laseli nin kɔnɔ, Simon Boussim y'a yira ko olu ye dan sigi dugujukolo nafolo bɔ cikɛda dɔw, an min wele ko société minière ko o ye dan sigi olu ka baara la, an min wele ko retrait des permis d'exploitation. Nin cikɛda nu ye 4 ye Simon Pierre Boussim ka fɔta ra, an k'ale lamɛn. Le permis d'exploitation de la grande mine de zinc. Nin cikɛda nu ye Perquois ka zinc bɔyɔrɔ ye, ani mini fitini min bɛ Giro, ani fana mini belebeleba min bɛ Yewu, ani ka kuncɛ fana ni sanubɔyɔrɔba min bɛ Kalsaka yɛrɛ dugu kɔnɔ. Nin de ye cikɛda ninnu ye, anu ye minnu ka permis bɔsi o la Conseil des ministres la. Résumé donc de ces 4 permis dont le Conseil a autorisé leur retrait aujourd'hui. Simon Pierre Boussim ka ɲɛfɔli la, ale ko n'i y'a ye gouvernement sera ka nin latigɛ ninnu ta, nin bɛɛ sababu ye ko nin cikɛda ninnu ka ko o gwɛnnen tɛ sariya siraw kan. A y'a walawala fana ko nin cikɛda ninnu dɔw ka baara lakurayani ye, an min wele ko renouvellement de permis d'exploitation, ko o sɛbɛnw ma gwɛn kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔ ko dɔw fana bɛ yen olu tɛ Burkina Faso ka l'impôt sarara i n'a fɔ o tun y'a dantigɛ ka di o ma cogo min na. Ministre min Burkina Faso ka dugujukolo nafoloko kunna, ale ko nin cikɛda ninnu dɔw y'o ka baaraw jɔ, kamasɔrɔ o ma foyi fɔ gouvernement ye. Pierre Boussim ko nin cikɛda ninnu dɔw yɛrɛ nɔ yera yurugu ko la sanufeereyɔrɔ la, an min wele nasarakan na ko fraude à la commercialisation de l'or. Gouvernement ko nin dugujukolo nafolo cikɛda minnu bɔsira dɔw bɛna se ka yɛlɛma ka di cikɛda kuraw ma minnu fɛ ka na o nafolow bɔ faso kɔnɔ, walima ko dɔw bɛna se ka to faso yɛrɛ ka mara kɔnɔ ka taa cikɛda kura dɔ ka bilara n'ale tɔgɔ ko APECI, Agence pour la promotion de l'entrepreneuriat communautaire. Ale ka baara tun ye ka fasodenw ka wari kafo ɲɔgɔn kan ani ka buguya ni lozeni kuraw lɔli ye. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.